Salam tout le monde. Donc on va comment transférer au cas. Il y a un autre ni un croix de ceux qui abonné, ceux qui vidéo liker, qui partager. Merci beaucoup. Comment il y a bado comme na Karim Benzema. Donc on tombe vidéo follow que tu m'as mis na. Anya vidéo flade kaka. Wati basro asima confirmé. Donc il remet tundo. Mais ni wati na confirmé l'en Femme sanwore Karim Benzema ale tana jouer Allah. Donc nala ma basique mardi mon benale. Donc a bena conférence de presse ke donc konna la donc a bena do fana na bena ta club mina mais pour le moment bon chama manga ka altiadi donc mo chama manga ko de ira ko bena ta yende mais ama confirmer folo na la sona ma la ma basique ni tele flyna donc a bena confirmer era ko mardi don na la ma basique a bena conférence de presse ke donc a bena ka revoir di watilla mais a ko ni confirmer len do sawrati na gérer la namana boy anka international malien no Amadou Hadra Doudou donc rimeru banga kaira ko femye Newcastle donc ko Newcastle wulle ma no faira baro sanre officiel do Newcastle ou jouer Ligue des Champions donc ni tunye samgwan Newcastle tu famna kata Ligue des Champions donc moya ira kafo ko bena renforcer donc renfort konna la bon ko be joueur munun to cité donc be Amadou Hadra Doudou soro to soro o joueur nununa donc femu sanwre donc Newcastle ko na maya ko tara Ligue des Champions atenya fu ka joueur sa donc joueur san na joueur chama barero donc Leipzig o lo era ka joueur flanyo be sabanyo mbala mo sabanu na Amadou Hadra Doudou a to bo lu konna la namra boy ayra bado Hurricane donc Karim Benzema katali atenya fo Karim Benzema ka remplacer de donc remplacement na be na fem kan ka fo ko mo se ka Karim Benzema remplacer terrain na ko Hurricane de donc Hurricane yere ga ko tun compliqué le no bon aka présent ayra ka fo ko na le maya ko be jouer fere ko ta jouer fere Angleterre ko ba fere ko kane donc ko na la donc ni watina era supporteru be banga kaira ka ko Hurricane ko ale de se ka Karim Benzema remplacer ko na manya ko Karim Benzema era ka ko beta donc ko mo klem se ka Karim Benzema remplacer bibina ko de joueur wore Hurricane da donc ale de se ka Karim Benzema remplacer kasro a place maye terrain na quoi donc be bena ko de ka donc remer banga kaira ka tunni watina ko ani era lu be nyonya la hande kasro Angleterre yere équipe caman ba bɛ n'a ka di mun ye n'o ye Manchester United ani Chelsea ninnu olu bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko joueur in ka d'u ye donc ni information ninnu de tun b'an bolo donc ni ye mɔgɔ